billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ Masa Rahamani fo k'a barikada ale min sɔnna ni ka bi donya jira an na. A bɛ k'aw ka Jabaranin So mandi lajɛ ni o ye tele ɲɛta ye nin waati in na. Jɛmukan bɛ ka filɛ aw fɛ, jɛmukan min ni an b'a f'a ma faso jɔ kɛnɛ. I n'a fɔ jɛmukan yɛrɛ tɔgɔ bɛ tali kɛ a yɛrɛ la cogo min na. Ka wulikajɔw kɛ ka cɛsiriw bila sen kan ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamanaba ma ni o ye ba Maliba yɛrɛ a bɛ se ka i jɔ tintin sanfɛ cogo min na. O de kama ni jɛmukan in ɲɛsin bɛ o ma. Wulikajɔw cɛsiriw bɛ bila sen kan. Tuma dɔ la an bɛ maaw wele ka na tele ɲɛta yɛrɛ la. Tuma dɔw yɛrɛ la an bɛ an sen bɔ an kɔnɔkɔrɔ ka se maaw ma u ka cakɛ bondasow la. Bi wulikajɔ kɛn bɛ an fɛ ka na cakɛ bondasoba la anw ka jamana kɔnɔna na. Nin ye baarakɛyɔrɔ ye min ɲɛsilen don maramafɛnmisɛnninw o kɛlɛli ma anw ka jamana kɔnɔna na. Maramafɛn marali so kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la maramafɛnmisɛnninw kɔlɔlɔba ni degunba bɛ se ka ye a la. O de kama wulikajɔ bila n bɛ sen kan an ka jamana lakanabaw fɛ ka ɲɛsin nin waleya ninnu ma. Baarakɛyɔrɔ min ni ale ɲɛsin bɛ a waleya yɛrɛ ma ni ale ka cɛsiri bila n bɛ sen kan o baarakɛyɔrɔ kofɔlen an wulila ka se o ma ka se ka na barosigi kɛ n'u ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ɲɛmaaba ni o ye secrétaire permanent ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la baarakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ o ma secrétariat permanent de la lutte contre la prolifération des armes légères et de petits calibres. Nin baarakɛyɔrɔ kofɔlen ka baara ɲɛsin bɛ o de kisɛw ma. A ɲɛmaaba colonel Adama Jara an ye wulikajɔ kɛ ka na s'ale ma bi an n'ale bɛ barosigi kɛ. Maramafɛnmisɛnninw a kow bɛ cogo jumɛn na anw ka jamana kɔnɔ. Bamako yan dɔrɔn de kɛlɛ ɲɛsin bɛ a ma wa? Mali dugu wɛrɛw b'a la wa? A kow bɛ cogo jumɛn na? Nin baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ structure jumɛn b'a kɔnɔ minnu ɲɛsinlen bɛ nin ko ninnu ma? Da bɛna don olu bɛɛ lajɛlen na ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ. An b'a jigiya k'a fɔ baro in nafa bɛna bonya anw ni ne kelen-kelenna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan. Ka aw sɔgɔlen to tele ɲɛta la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Yani an ka tɛmɛ ni ɲininkaliw ye ka kɔrɔfɔ di colonel Adama Jara ma nin waati in na ale ka foli kɛ ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbagaw ma. Salamu aleykum. Waleykum salam. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ tɛ ne la. Denbaya ka kɛnɛ? Tɔɔrɔ tɛ denbaya la. A kɛra tile fila ye? A kɛra tile fila ye. Ayiwa folikan jumɛn b'i bolo nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbagaw ma? Vraiment merci beaucoup Ɲamere. Ne bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn. Tabarikala. Parce que an ka baara in a baara ka gɛlɛn. Bɛɛ de impliqué no baara in na. N'i y'a mɛn lutte contre les armes légères bi u ka maramafɛnw kɛlɛ n'an kelen tɛ se k'a kɛlɛ colonel Adama kelen tɛ se k'a kɛlɛ a n'a baaraɲɔgɔn kelen tɛ se k'a kɛlɛ donc anw bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ donc n'i ye tile so ka wuli ka se anw ma bi ça veut dire que olu b'a dɔn olu jɔyɔrɔba bɛ kɛlɛ la donc o diyara an ye o bonyana an ma an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka cɛsiri la a ka wulikajɔ la pour que Mali ka se ka basigi Mali ka se ka stabiliser. Inchallah an bɛ i yɛrɛ fo e min sɔnna fɛnɛ ka an bisimila ka se ka ɲɛfɔli kɛ ka walawalali kɛ jamana kɔnɔdenw u ka se ka faamuyali yɛrɛ sɔrɔ nin baarakɛyɔrɔ kofɔlen ka kisaw kan. Ɲininkali fɔlɔfɔlɔ ka ɲɛsin nin baarakɛyɔrɔ kofɔlen ma n'o ye secrétariat permanent de lutte contre la prolifération des armes légères et de petits calibres. Nin baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ k'a ɲɛfɔ an ɲɛna a ka baara ɲɛsin bɛ mun ni mun ma ani a bilara sen ka waati jumɛn? N'i bɛ se ka o kumaw la kumabaw ɲɛfɔ tele ɲɛta filɛbagaw ka faamuyali sɔrɔ la. Ɲamere foli diyara kuma diyara n ye question diyara n ye vraiment bi n'i ye jateminɛ kɛ Mali bɛ ka réforme caman kɛ n'a y'a fɔ baaraw bɛ ka sigi sen kan ka sécurité lasabati jamana kɔnɔ. Donc au secrétariat permanent de lutte contre la prolifération des armes légères ye mun ye o ye jɛkulu dɔ de ye ni gouvernement malien y'a sigi sen kan n'a gulonnen don ministère de la sécurité la lakana ministère cogo ma k'a ɲɛsin maramafɛnw cɛrili kɛlɛli kosɔn Mali kɔnɔ. A ka baara yɛrɛ bakuruba ye mun ye ka se ka lakana sabati jamana kɔnɔ parce que i y'a mɛn lakanabaliya maramafɛnw de bɛ lakanabaliya sinsin bon ni jɛkulu bɛ yen k'a fɔ n'olu ka baara ɲɛsin don o kɛlɛli kama o finalité ye mun ye ka se ka jamanadenw lakana u ka se ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min ka d'u ye k'u sigi yɔrɔ la sigi yɔrɔ min ka d'u ye u ka baara ɲɛsin don fɛn min ma u bɛ se k'u ka baara kɛ lakana ni hɛrɛ ni baden kɔnɔna na donc an ka baara ɲɛsinnen don o ma bon an ka baara in fɛnɛ nin format secrétariat permanent bɛ cogo min na bi a ma kɛ tan depuis nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a daminɛ fɔlɔ a kɛra 1996 a sigira sen kan san 1996 san 1996 service in créera service in créera cogo di parce que
rébellion tun bɛ Mali kɔnɔ tuma dɔ la 90 91 92 donc o rébellion bannen o de bilara banbagaciw ma k'a fɔ a ye marifa bila a ye maramafɛnw bila parce que o maramafɛnw de utilisera ka mɔgɔw faga ka mɔgɔw fara ka tiɲɛli don donc bɛnkan sigilen o rébellion banna o maramafɛn minnu minɛra sisan olu de banala k'olu jeni k'a fɔ kɛlɛ banna bɛn sabatira Mali kɔnɔ donc o bannen sisan a fɔra k'u ka jɛkulu sigi sen wa mun jɛkulu b'a to mun kɛra Mali kɔnɔ n'o ye marifata ye k'a ɲɛsin gouvernement ma k'a ɲɛsin malidenw ma o kana kɛ bilen donc commission nationale na créé o cogo la donc jɛkulu tun b'o cogoya de la ka se ka président de la République à l'époque 96 au temps du président Alpha Oumar Konaré ka se ka kunnafoniw d'a ma solution minnu bɛ yen nɔ ka se ka solution sɔrɔ pour que mɔgɔw kana marifa tabile marifaw kana bɔ ka taa bin bandiw tɛgɛ o banbagaciw tɛgɛ guerre kana wuli Mali kɔnɔ ka taa bin mɔgɔw ŋaniya jugu tɛgɛ min bɛ se ka kɛ tiɲɛni ye ka ɲɛsin jamana ma voilà donc commission sigira ten tɔ donc avec le temps commission nana évoluer a nana évoluer a fɔra ko bon commission bɛ a kun bɛ structure a kun rattaché do présidentiel la bon a yɛra fait que commission ka réformer ka jigin ka na population kɛrɛfɛ donc auprès de la population donc n'an jiginna population kɛrɛfɛ sisan o la a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka population ka préoccupation yɛrɛ dɔn ka ɲɛ c'est à dire u ka laɲini ye mun ye mun de la u bɛ marifa ta mun de la u bɛ maramafɛn ta donc mɔgɔ sugu jumɛnw b'a ta donc n'an kɔni jiginna étant en contact avec la population an bɛ se k'a dɔn solution min bɛ sɔrɔ nin baara in na donc réforme nana o de y'a kɛ secrétariat permanent créé en 2017 ka bɔ présidentielle la commission na ka na secrétariat permanent na ka tɛnku ministère lakana ministre so ma jamana kɔnɔna lakana ministre so jamana kɔnɔna lakana ministre so ma donc o hukumu kɔnɔna na sisan bureau nana sigi jamana fan 14 bɛɛ fɛ n'i ye découpage territorial kura in lajɛ i b'a ye an ka bureau bɛ Bamakɔ an ka bureau bɛ Segu an ka bureau bɛ Sikaso an ka bureau bɛ Kayi an ka bureau bɛ Kulukoro c'est à dire jamana fan 14 bɛɛ fɛ an ka bureau bɛ o kun ye mun ye pour que vraiment an ka ni population ka baara kɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ parce que lutte contre les armes légères bi n'i ye jateminɛ kɛ structure étatique kelen tɛ se ka kɛ bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka lakana sabati ka se ka donc o b'a yira k'a fɔ jamana kelen ka baara tɛ jamana kelen ka baara tɛ jamanadenw bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ni problème kɛlɛ e ye journaliste ye bi e sera anw ma ka n'an ɲininka pour que an se ka kunnafoni di mɔgɔw ma o diyara an ye parce que aw fɛnɛ kumakan bɛ taa yɔrɔ dɔ la anw kumakan tɛ se ni ne ye nin kuma minnu fɔ sisan aw ka jabara la mɔgɔ wɛrɛw b'a lajɛ mun ni mun kan ka kɛ olu fɛnɛ donc o ye e ka rôle ye o ye aw ka rôle ye o ye aw jɔyɔrɔ ye sisan mais mɔgɔ wɛrɛw fɛnɛ jɔyɔrɔ bɛ yen olu ka baarada ye mun ye olu ka gouvernement bɛ moyen d'an ma an ka se ka taa mɔgɔw kunnafoniya gouvernement bɛ réforme kɛ ka test bakubaw bila sen kan pour que an ka se ka baara kɛ sariya kɔnɔna la sariyabaw bɛ yen nɔ tali don gouvernement fɛ donc mais o dɔrɔn tɛ a bɛ o sariya mana ta sisan mais ni mɔgɔ tɛ yen mun bɛ sariya lase sariya tali tɛ taa ɲɛ kosɛbɛ mɔgɔ tɛ se ka sariya bato donc journaliste télévision ani an ka mɔgɔkɔrɔbaw ani an ka jeliw ni fɛnw mɔgɔ caman bɛ se k'an dɛmɛ nin baara la musokuntigiw b'a la ka se ka kunnafoni lase k'a fɔ gouvernement ni sariya ta sifinnakaw ka kulu ɲɛmɔgɔw muso ɲɛmɔgɔw u bɛɛ b'a la dugutigiw laadala ɲɛmɔgɔw diinɛ ɲɛmɔgɔw nin bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ an ka baara la donc an ka baara ɲɛsinnen tɛ anw dɔrɔn ma k'a fɔ ko finitigilakaw kelen dɔrɔn ayi an ni mɔgɔw de bɛ jɛ ka baara kɛ ani jɛkulu de bɛ jɛ ka baara kɛ alhamdulillah bɛɛ ka se ka hakilina di solution bɛ sɔrɔ an k'o solution sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ donc anw bɛ se ka kɛ ɲɛfɛ a ko la mais an kelen t'a solution ayiwa o b'a to ne ka ɲininkali se e ma colonel Adama Jara o de ye k'a fɔ e ye baarakɛyɔrɔ in e y'a ɲɛmɔgɔba ye nka b'a jigiya k'a fɔ bolofaraw b'a kɔnɔ minnu ka baaraw ɲɛsin bɛ cɛw ni cɛw ma minnu bɛ bila sen ka baarakɛyɔrɔ kofɔlen kɔnɔ hali y'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya o kalifa bɛɛ la an ka baarayɔrɔ sigiyɔrɔmaw ka ca ne kɔni y'a ɲɛmɔgɔ ye ala ye ne garisɛgɛ kɛ baarakɛ ɲɔgɔn ye n bɛ n baara ɲɔgɔnw fo n bɛ n collaborateurs fo ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que degɔni kelen tɛ se ka bɛlɛ ta an bɛ jɛ de ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o hukumu kɔnɔna la
sigiyɔrɔma caman bɛ yen nɔ dɔw ka baara ɲɛsin don kunnafoni dili ma ne b'a fɔ ma chargé de communication olu yɛrɛ de b'a to bi ne bɛ se ka ni interview ninnu kɛ ka kunnafoni lase mɔgɔw ma dɔw ka baara ɲɛsin don sensibilisation ma n'an b'a fɔ ka mɔgɔw ladɔnniya ka mɔgɔw k'u lafaamuya k'a fɔ gouvernement ou bien autorités ye ni sariyaw de ta donc vraiment a ye sabali a ka ni sariyaw bato bɛɛ ka ɲɛtaa b'o de la bɛɛ ka basigi b'o de la Mali yɛrɛ ka stabilité b'o de la donc n'an b'a fɔ ma sensibilisation mɔgɔw n'i ye jateminɛ kɛ bakuruba dɔ fana bɛ yen nɔ sigiyɔrɔ dɔ bɛ service n'an b'a fɔ ma sécurité des opérations olu ka baara ye ni maramafɛn minnu minɛra sisan k'olu lakana olu bila yɔrɔw la olu bɛ sécuriser cogo min na olu kana se ka bɔ tuguni ka taa di mɔgɔ wɛrɛw ma ni u bɛ tiɲɛli kɛ n'a ye olu ka kɔlɔsili bɛ bolo kan kɔlɔsiliw kan et puis ni baara fana olu ka baaraw dɔw ɲɛsin don minnu fana ma o ye ka marifa minnu minɛra k'u tigɛ ou bien k'u bɔ fonctionnement na u tɛ se ka baara foyi kɛ bilen donc ka bɔ marifaya minɛn kɔnɔ pewu voilà pour que a kana se ka mɔgɔ si bonani na ni marifa minnu minɛna voilà donc olu bɛ yen nɔ yɔrɔ dɔw fana bɛ yen dɔw ka baara ɲɛsinnen don ani k'a ni mɔgɔ wɛrɛw tɛgɛ don ɲɔgɔn n'a fɔ partenariat o jɛkulu fana b'an ka nin structure la yan nɔ donc bolofara ka ca olu ni an ka représentant o région na olu tɛ kelen ba n'i ye région fana ta n ye minnu fɔ tan olu kelen kelen fana bɛ région bɛɛ la bɛɛ n'i jigiyɔrɔ don bɛɛ n'i ka baarakɛyɔrɔ don voilà donc mɔgɔ wɛrɛw fana b'an bolo minnu tɛ finitigiw ye minnu ka baaraw bɛ yen nɔ donc bɛɛ ka baara ɲɛsinnen don o fɛn ninnu ma donc ni o département minnu ta bɛɛ de bɛna n'i ka programme ye bɛɛ de bɛna n'i ka plan de travail bɛɛ de bɛna n'i ka proposition ye donc an b'o fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka fɛn dɔ élaborer n'an b'a fɔ o ma ko plan d'action bon ani société civile fana bɛ baara kɛ parce que n'i ye commission yɛrɛ jateminɛ an ka baara la il y a 5 représentants de la société civile olu n'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc n'olu ka baara ɲɛsinnen don marifa misɛnninw cɛrɛli fana kama donc olu de b'an représenter société civile kɛrɛfɛ donc u hakilinaw fana bɛ yen donc baaraba don min mɔnɔ bɔlen don wa jɛkulu caman walima kulu caman b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na nin jɛkuluba in kɔnɔna na walasa ka se ka nin baara in tɔpɔtɔ ko walima ka a sigi sen kelen kan ka ɲa donc o b'a yira k'a fɔ baara nɔgɔn tɛ cogo si la baara nɔgɔn tɛ parce que n y'a fɔ cogo min na n'i ye jateminɛ kɛ nin san laban ninnu na Mali segura kosɛbɛ sur le plan sécuritaire donc marifaw de caman carila ni mɔgɔw b'o ta ka mɔgɔ wɛrɛw bununi na ka maliyɛn denw bununi na a dɔw yɛrɛ bɛ na ni marifaw maliyɛnw tɛ yɛrɛ o bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka na fara maliyɛn jugu dɔw kan pour que ka se ka nin ko kɛ donc n'i ye o jateminɛ il faut que bɛɛ de ka wuli an bɛɛ ka kɛ kulu kelen k'an jɔ pour que solution ka se ka se problème in na. O b'a to colonel Adama Jara ne ka ɲininkali kɛ la e min ye secrétaire permanent ye nin baarakɛyɔrɔ kofɔlen na i da na se a yɔrɔ ma Bamako yan an filɛ baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ jabala la i y'a fɔ cogo min na a bɛ Mali fan wɛrɛw fɛ wa bari Mali bi bi in na an bɛ se k'a fɔ région 19 walima duguba 19 bɔɲɔgɔnko o de bɛ Mali la avec le tout nouveau découpage administratif nka a ko bɛ cogo jumɛn na e ka baarakɛyɔrɔ in a bolofara bɛ Mali fan jumɛn ni fan jumɛnw fɛ ka i da don olu la ka fɛsɛfɛsɛli kɛ Bamako yan dɔrɔn kɔni tɛ Bamako dɔrɔn tɛ parce que kuma daminɛ la n y'a yɔrɔ fɔ n ko a daminɛra Bamako de fɔlɔ Bamako bureau de sigira n'an b'a fɔ o ma bureau régional district de Bamako donc mun bɛ Bamako commune bɛɛ ta en charge donc o kɔfɛ an ye jateminɛ kɛ a y'a sɔrɔ mankan tun bɛ yɔrɔ dɔw la donc an bɔra Bamako an ye bureau dɔ dayɛlɛ Gawo donc an y'a daminɛ sanfɛ de kɔrɔnfɛn la ka jigin parce que olu yɔrɔ ninnu tun ma basigi kosɛbɛ depuis 2012 mankan bɛ yen nɔ donc an ye Gawo bureau dayɛlɛ o kɔfɛ an ye Tombouctou bureau dayɛlɛ olu bɛɛ dayɛlɛla ɲɔgɔn fɛ ensuite ka taa Mopti Ségou Sikasso Kaye Koulikoro San avec toutes les régions aujourd'hui an ka bolofara dɔ bɛ o kɔnɔna la Mali kɔnɔ tabarikala ani district Bamako alhamdulillah région an tɛ région dɔrɔn kɔnɔ bureau bɛ région kɔnɔ mais cercle fɛn la an ka représentation bɛ mais u bonya de tɛ kelen ye région kɔni ka bon parce que région dimension ni cercle tɛ kelen ye mɔgɔ hakɛya min bɛ baara kɛ région kɔnɔ o fana ka ca ni cercle tɛ n'i bɔra cercle fɛn la commune na an ka bureau bɛ
o kun ye mun ye pour que ani population ka tegu ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka se ka baara kɛ pourquoi an ye bureau ninnu dalen région ninnu na n'i ye jateminɛ kɛ région bɛɛ n'a réalité don est-ce que Bamako réalité ni Gao réalité kelen est-ce que Bamako réalité ni Kayre réalité kelen est-ce que o ni Sikaso réalité kelen donc n'i ko k'i bɛ Bamako solution ta sisan k'a fɔ k'e bɛ to appliquer région wɛrɛ la Kaye ou bien Sikaso a ka ca Ala fɛ tɛ nimisi wasa sɔrɔ o de y'a kɛ an b'a dayɛlɛ yɔrɔ la an ka mɔgɔ minnu bɛ yen u ni population de bɛ contact la étant donné que ni population bɛ contact la population de fana bɛ se k'o hakilina d'u ma k'a fɔ ni problème b'an da la nin ye an hakilina ye solution ɲini na problème in na donc olu b'o remonter donc i b'a sɔrɔ sisan an ka hakilina ba ye k'a fɔ ko ka mɔgɔw lakana ka mɔgɔw dɛmɛ k'u lakana ka bɛn ni sabati mais a bɛ kɛ cogo di bureau de b'o proposition na sigi anw ma sisan Sikaso b'a ta kɛ Segu b'a ta kɛ parce que olu ni population de bɛ contact la olu ni population de bɛ kuma donc u b'olu de ka kuma ta k'u lase donc an b'an ka baara kɛ en fonction de ces différentes propositions. Alhamdulillah. Ayiwa yoni an ka taa sɛgɛla fiɲɛbɔ la o b'a to colonel Adama Jara an ka ɲininkali k'i la baarakɛyɔrɔ in i n'a fɔ an y'a fɔ jɛmukan daminɛna cogo min na secrétariat permanent de la lutte contre la prolifération des armes légères et de petits calibres nin ye baarakɛyɔrɔ ye anw ka jamana kɔnɔ min bilalen don sen kan maramafɛn misɛnninw carinni ka se ka i disi da o la baarakɛyɔrɔ kofɔlen an filɛ u jabala la colonel Adama Jara ale min ye ɲɛmaaba ye an n'ale bɛ baro la yani an ka taa sɛgɛn lafiɲɛbɔ la Adama Jara baarakɛyɔrɔ in wulikajɔbaw jumɛnw kɛra aw fɛ nin wagati laban ninnu na n'i bɛ se k'i da don kumabaw la misali la ka bɔ san 2020 na ka na se fo sisan ma a baaraw la kumaba n'i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna tele ɲɛta filɛbaw malidenw ɲɛna nin waati in na an ka se ka olu baaraw kumabaw dɔn min bilara sen kan baarakɛyɔrɔ kofɔlen yɛrɛ fɛ yani ka baara minnu kɛra ani minnu bɛ sen na yani k'an da don la n bɛ foli bila an ka ministre ma fɔlɔ ministre de la sécurité parce que an dɛmɛ kosɛbɛ nin baara ninnu sigili sen sabatiko ɲuman na parce que tant que autorités ma accepté baara tɛ se ka kɛ o donc an bɛ foli bila ministre de la sécurité ma pour la confiance et puis a y'an dɛmɛ vraiment baara in ka se ka sigi baara ninnu ka se ka sigi sen ma o yani baara kɛ baara ɲuman kɛ il y a objectif de fixer. Donc, en folo ka se ka plan d'action, an ka baara taabolo minɛ k'o sigi sen kan. An y'o baara sigi sen kan. N'an b'a fɔ o ma ko document de référence. Donc, baara fɛn fɛn ka kɛ san 5 kɔnɔ, o baara bɛɛ b'o o document in de kɔnɔ. Donc, o validelen sisan, donc o de y'an ka baara kɛ sɛbɛn papier. An b'o de ta. Fɛn fɛn kan ka kɛ ɲinan san wɛrɛ kɔta, o bɛɛ b'o kɔnɔ. Donc pour que fili kana kɛ k'o la taayɔrɔ ka se ka dɔn et puis an bɛ fɛ ka nimisi wasa min sɔrɔ olu ka se ka sɔrɔ et puis a b'a permettre fɛnɛ o document ye n'an b'a fɔ plan d'action ka se ka nafolo minnu kan ka ɲini ka se ka o baara ninnu kɛ olu bɛɛ b'o ɲini donc o bɛ baara la o ye mɔgɔ lafiya baara kɔnɔna la donc o ye baara kun fɔlɔ ye donc kun filanan kɛra mun ye an commencera sisan ka mɔgɔw kunnafoniya i bɛ mɔgɔw kunnafoniya k'a fɔ parce que Mali ye sariyaba ta 2021 k'a ɲɛsin maramafɛn marali kosɔn gouvernement m'a fɔ ou bien état m'a fɔ ou bien autorité m'a ko mɔgɔ kana maramafɛn mara mais i b'a mara marakan de b'a la n'an b'a fɔ ma loi 2021-028 régissant les armes en République du Mali a fɔ ɲɔ bɛ ɲɔbugu mais takan b'a la donc n'i bɛ fɛ ka maramafɛn mara sariya de bɛ yen i kan ka o sariya bato donc o sariya fɛnɛ sigira sen kan donc o sariya in kɔnɔna la pour que i ka se ka maramafɛn minɛ il faut i ka kɛ maliyɛn ye fɔlɔ e ye maliyɛn i bɛ se k'a mara justice min i ɲaɲaki i ma taa kaso la i hakili ka ɲi i ɲɛ ka ɲi i tulo ka ɲi i ka papier bɛɛ dafalen don donc ni o jugera k'o ɲɛna maramafɛn bɛ se ka demande bɛ se ka autorisation bɛ se ka d'i ma i ka taa maramafɛn mara donc ni o lajɛra ko e ka comportement yɛrɛ man ɲi e yɛrɛ hakilina man ɲi e ɲɛ man ɲi e nu man ɲi e da man ɲi e tɛ mɔgɔ ye mun n'a ka kan a tɛ di e ma donc o loi y'a sigi o loi sigilen sen kan vraiment o ye ko caman nɔgɔya maintenant anw de ka baara ye sisan k'o o sariya in ka mɔgɔw kunnafoni a la a bakurubaw kɔnɔna la donc k'a fɔ vraiment wala mɔgɔ minnu ni maramafɛn marali ka kan a bɛ mara cogo di a kan ka di mɔgɔ minnu ma et puis papier sɛbɛn jumɛn kan ka ɲini donc n'i b'o renseignement bɛɛ ɲini i bɛn'o ɲini anw de fɛ yan bon anw ka équipe fana bɛ terrain kan u bɛ wuli ka jɔ la ka taa mɔgɔw kunnafoniya o la donc o baaraw
baaraw bilara sen kan. O baaraw bilara sen kan. Et puis fɛnɛ fɔlɔ permis autorisation n'a b'a fɔ ma autorisation ka marifa mara papier de kun don sisan a yirala papier bɛ se ka falsifier a bɛ se ka changer dɔ bɛ se ka yɛlɛma caman don a la donc an y'a kɛ permis biométrique ye ka numériser k'a kɛ informatique o kɔni o bɛ lakana kosɛbɛ a bɛ lakana pour que dɔ ka bɔ yɛlɛmali la ka don machine kɔnɔ donc bi an filɛ yɔrɔ min na bi n'a permis biométrique bɛ fɛn wolo u bɛɛ répertorié don u bɛɛ machine kɔnɔ bi n'an ye hali ni marifa dɔ tununa n'an y'a ye bi n'an y'a numéro don an ka machine kɔnɔ an b'a fɔ marifa ye nin tigi ta ye o ye maramafɛn ye nin tigi ta ye bi ala k'an kisi marifa kun kan ka bɔ quartier dɔ kɔnɔ sisan a ka fɔ an ɲɛna ko ko marifa cira nin quartier kɔnɔ an bɛ don quartier kɔnɔ marifa ye mɔgɔ joli de bolo nin quartier kɔnɔ u bɛɛ tɔgɔ b'an bolo ka ban donc yanni an ka taa yɛrɛ bila ɲini na fan bɛɛ a bɛ champ de recherche réduit donc ni champ de recherche réduira ni tigi ni karisa bɛ yen karisa bɛ yen karisa bɛ yen marifa b'olu de bolo parce que an ka base de données kɔnɔ olu mɔgɔ 5 bɛ mɔgɔ 6 sigida kɔnɔ ni marifa cira a ye taa ninnu ɲininka fɔlɔ marifa ci ka jateminɛ donc o bɛ baara nɔgɔya hali polisiw bolo o bɛ baara nɔgɔya gendarmew bolo marifa mana tunu ni marifa yera an bɛ se k'a dɔn a tun bɛ mɔgɔ min ta don parce que marifa bɛ marqué yan donc o baaraw bɛɛ sigira sen kan o baaraw bɛ ka kɛ donc bi an bɛ se k'a fɔ marifa bɛ mɔgɔ hakɛya minnu de façon légale mali ye pas sɛbɛn di mɔgɔ minnu ma k'u ka marifa mara donc olu bɛɛ dɔnnen don u bɛ yɔrɔ min na olu dɔnnen don voilà donc baaraw fɛnɛ et puis aussi an ye baara dɔw fɛnɛ kɛ ni marifa minnu minɛra sisan ani tribunaux bɛ baara kɛ n'an b'a fɔ ma juridiction ni marifa minnu minɛra donc olu bɛ marifaw bila ka na olu y'an ka se k'u lamara lamara ɲɔgɔn ɲuman na u kana taa bɔ ka taa di mɔgɔ wɛrɛw ma pour que u ka bingali kɛ n'a ye donc olu baaraw bɛɛ bɛ o baaraw bɛɛ bilara sen kan ka mɔgɔw kunnafoniya ka marifaw sécuriser ka ɲa ani ka sécurité don fɛn caman na quoi mais o dɔrɔn tɛ toujours kunnafoni ye ka mɔgɔw kunnafoniya sariyabaw kan u bɛ continuer pour que mɔgɔw ka comportement ka se ka changer k'a fɔ ko marifa ye fɛn ye mun ni autorités de b'a yamaruya di mɔgɔ ma donc c'est quelque chose utilisé par les forces de défense et de sécurité maintenant n'i ye mɔgɔ gansan e tɛ finitigilakaw fɛ i bɛ fɛ ka taa i bɛ yamaruya de ɲini yamaruya bɛ d'i ma i b'a ta bon n'i y'a ta fɛnɛ mun ni mun kan ka kɛ n'a ye baara mun i b'a mara cogo min na i bɛ entraîner cogo min na i b'a dɔn cogo min na o bɛɛ bɛ ɲɛf'i ɲɛna voilà tabarikala o b'a yira k'a fɔ baarabaw walima baara kologirinw minnu bilara sen kan secrétaire permanent yɛrɛ fɛ secrétariat permanent fɛ plutôt ka se ka wulikajɔw kɛ ka ɲɛsin maramafɛn misɛnninw u kɛlɛli ma anw ka jamana kɔnɔ u bɛ carin cogo min na ka t'u yɛrɛ sɔrɔ bolo ka bolo minnu ni u tɛna ni hɛrɛ kɔni ye ka ɲɛsin jamana ma o b'a to an ka taa ɲininkali wɛrɛ la i n'a fɔ i da sera a ma sisan kunnafoni ko ta fanfɛla ka taa se sensibilisation ma ka maaw lafaamuya o baara min bɛ kɛ aw fɛ a bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na ani a b'a bila sen ka fɛɛrɛ jumɛnw na ni ala sɔnna ma an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la sɔɔni dɔrɔn an bɛ segin ka na colonel Adama Jara ale bɛna ka na walawalali kɛ olu kunkanko kɔrɔfɔw la a kan sɔɔni. Foli ani tanni k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na aw bɛ ka teli ɲɛtaa lajɛ jɛmukan bɛ ka filɛ aw fɛ nin waati in na jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔ kɛnɛ ɲininkali tun nana dan yɔrɔ min na colonel Adama Jara yɔrɔ o de ye i n'a fɔ k'aw hakili lajigin k'a fɔ an bɛ baarakɛyɔrɔ la baarakɛyɔrɔ min n'ale yɛrɛ sigikun ye maramafɛn misɛnninw carinni ka se ka lakanabaliya k'o sabati an ka jamana kɔnɔ ka i disi da o la baarakɛyɔrɔ min sigilen bɛ o kama n'o ye secrétariat permanent de la lutte contre la prolifération des armes légères et de petits calibres o baarakɛyɔrɔ yɛrɛ ɲɛmɔgɔ colonel Adama Jara an n'ale de bɛ barosigi la baaraw bɛ bolodaw fɛ cogo min na wulikajɔ minnu bɛ bila sen kan ani baaraba minnu bolodara u fɛ daw nana don olu la ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye k'a fɔ ni u ka baaraw ta k'a lajɛ a da nana s'an ma k'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko sensibilisation ka maaw lafaamuya bari maramafɛn yɛrɛ marali so kɔnɔna na kɔlɔlɔba bɛ se ka ye a la min bɛ se ka na ni tiɲɛniba ye ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma
o cogo kelen na wulikajɔw de bɛ bila sen kan a bɛ fɔ min ma nanzarakan na sensibilisation ka maaw lafaamuya colonel Adama Jara o baaraw o bɛ boloda aw fɛ cogo jumɛn na ka taa se kunnafoni yɛrɛ dicogoyaw ma a b'a baara bila sen kan cogo jumɛn na. n y'a f'i ɲɛna cogo min na n ka kuma kɔnɔna la n ni baarakɛminɛ dɔ de b'an bolo n'an b'a fɔ o ma ko plan d'action donc plan d'action n'i y'o ta sisan o kɔnɔna la sigiyɔrɔ belebele dilen don sensibilisation ma n'an b'a fɔ o ma ko kunnafoni an ka baara yɛrɛ kunba ɲɛsinnen don kunnafoni di de ma mɔgɔw ma kunnafoni di par rapport à quoi kunnafoni di par rapport à la loi sariya minnu talen don Mali kɔnɔ ka mɔgɔw kunnafoniya ko sariyaba talen don marifa marali marifa sanni marifa feereli ani marifa gardeli kama mais o kɔnɔna la an bɛ tɛmɛ sira caman fɛ média bɛ rôle fɔlɔ jouer donc o ye mun ye journalistes b'a la que ce soit la presse écrite la presse audiovisuelle télé filɛ ne bi c'est une occasion an bolo an ka se ka kunnafoni di mɔgɔw ma k'a f'u ɲɛna sariya dɔ bɛ yen nɔ Mali kɔnɔ donc o ye an bɛ se ka téléw utiliser ka kunnafoni di an bɛ se ka affiches utiliser fɛnɛ affiches ye mun ye ni fɛn minnu bɛ ye k'a sɛbɛn ka kunnafoni di mɔgɔ bon maramafɛn bɛ ta nin condition na k'olu cari dugu kɔnɔnaw la mɔgɔw bɛ se k'a ye n'an b'a fɔ ma affiche ninnu sensibilisation de masse fɛnɛ bɛ yen o ye mun ye ka jɛkulu fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ muso jɛkulu ye a bɛ se ka kɛ cɛ jɛkulu ye a bɛ se ka sifin jɛkulu ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan place publique dɔ sanfɛ sisan ka kunnafoni di mɔgɔw ma ka ɲɛfɔli kɛ jama mɛdaw kan kɔlɔlɔ min bɛ marifa marali la ka mɔgɔw fɛnɛ invité marifa mara bɛn ka baara tɛ finatigɛkaw baara de don a bɛ minnu bolo n'aw ka baara tɛ a ye n'a déposer a ye n'a bila parce que a bɛ problème de créer aw de la o ka fisa ni a t'aw arranger donc an b'o kuma ninnu fɔ mɔgɔw ye an ka bureau communaux ni ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan o ɲɛnajɛ dɔw fɛnɛ bɛ se ka kɛ o ɲɛnajɛw kɔnɔ a bɛ se ka kɛ balontan ye o a bɛ se ka kɛ farikolo ɲagajɛw ye olu bɛ kɛ yɔrɔw la généralement donc olu kɔnɔna la an bɛ se ka profiter ka kunnafoni di mɔgɔw ma maramafɛn conséquences la a bɛ mun de kɛ mɔgɔ la a bɛ se ka na ni mun ye a bɛ se ka na ni fɛn caman ye a kɔlɔlɔ fɛn fɛn b'a la ka kɔlɔlɔ bɛɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna donc vraiment sensibilisation cogoya ka ca a méthodologie ka ca et puis a bɛ dépend an bɛ taa yɔrɔ an bɛ se a bɛ kɛ yɔrɔ min na parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen musow de bɛ sensibilisation kɛ musow kunna yɔrɔ dɔw bɛ yen cɛ bɛ se ka sensibilisation kɛ cɛw kunna yɔrɔ dɔw bɛ yen cɛ bɛ se ka sensibilisation kɛ musow kunna donc région bɛɛ localité bɛɛ n'a ka réalité voilà a bɛ dépend sensibilisation ni communication bɛ dépend réalité ni aw sigicogo n'aw ka kow kɛcogo a bɛ baara in boloda ka bɛn n'o de ye voilà mais ɲɛmɔgɔ an y'a fɔ cogo min na an ka baara sinsin bere yɛrɛ ye sensibilisation de ka kunnafoni di mɔgɔw ma o de y'a kɛ n'an bɛ mɔgɔw kunnafoni an b'a fɔ ye toujours n'an bɛ marifa minɛ an bɛ kunnafoni de fɔlɔ di an b'a daminɛ ni kunnafoni di ye an b'a daminɛ ni sensibilisation ye pour que k'u nɛgɛ u kana maramafɛn ninnu bila dun maintenant sariya de bɛ yen n'o tɛmɛna an bɛ taa phase wɛrɛ de la mais a bɛɛ bɛ daminɛ ni sensibilisation de fɔlɔ an ka baara a bɛ daminɛ ni faamuyali de ka yira mɔgɔw la kɔlɔlɔ minnu bɛ nin fɛn ninnu na sinon numéro vert b'an bolo 133 ni mɔgɔ mago bɛ kunnafoni na fɛnɛ o bɛ se k'an wele a bɛ fonctionner kunnafoni bɛ d'i ma fɛn fɛn ka di ye marifako maramafɛn kungo la k'a f'i ye i bɛ se ka donc olu bɛɛ sensibilisation ni communication ye donc voilà o de kɛ bi c'est une occasion pour nous ka ɲɛta fɔ ɲɛta ka baara la parce que o bɛ k'an dɛmɛ ka kunnafoni di mɔgɔw ma maramafɛn na k'a fɔ ko maliyɛnw an bɛ bɛn de kɔ an bɛ sabati de kɔ donc bɛn tɛ se ka sabati kirina tɛ se ka sabati baaraw tɛ se ka sabati tant que maramafɛnw bɛ cari la ko mɔgɔw k'a dɔn faso finitigiw de ka baara minɛ don mɔgɔ min ka baarakɛminɛ tɛ i b'a garder mun na ka fara ekɔliden kan o ka fara sɛnɛgalɛ kan o ka fara mɔnikɛla kan o n'i ka baara tɛ marifa marali ye i kana déposer ou bien i kan wele an ka structure bɛ yɔrɔ min na u b'i dɛmɛ ka déposer ni ala sɔnna ma ayiwa o b'a to an ka ɲininkali dɔ tugu la joona joona maramafɛn minnu ni u bɛ sɔrɔ aw fɛ maa minnu bɛ wuli ka na maramafɛn di aw ma walima aw yɛrɛ ka wulikajɔw bɛ kɛ sababu ye ka se ka maramafɛn minnu sɔrɔ polisisow y'a di gendarmerie y'a di a ko n'aw y'u sɔrɔ maramafɛn ninnu a b'u kɛ cogo jumɛn na
ni maramafɛn a bɛ dépend maramafɛn dɔw bɛ yen nɔ o ye tribunaux ta ye mais u b'a d'a ma an k'a garder yanni ka jugement de kɛ ni jugement kɛra sisan ni tribunal y'a confisquer k'a fɔ ko nin minɛra nin tigi la définitivement tribunal b'a bila an ka bolo kan donc an bolo maramafɛn mara yɔrɔ de b'u la kɛrɛnkɛrɛnya la a tɛ se ka di mɔgɔ si ma tugun donc ni tribunal ye jugement rendu k'a fɔ ko maramafɛn confisquera an bɛ maramafɛn ninnu tigɛ a tɛ se ka kɛ foyi a tɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma a tɛ di armée ma a bɛ tigɛ de parce que a utilisera par des bandits ka kojugu kɛ mɔgɔw la ka bingali kɛ mɔgɔw la donc maramafɛn dɔw fana bɛ yen olu bɛ déposer dɔw b'a fɔ bon maramafɛn bɛ ne bolo papier kun b'a la ne t'a fɛ bilen a ɲati tɛ ne ye faso bɛ jamana bɛ cogo min na vraiment ne b'a décider ka a bɔ n bolo kɔrɔ u bɛ s'an ma n'a ye an b'a minɛ k'a bila yen nɔ olu ta procédure ka papier de bɛ kɛ k'a fɔ a y'a déposer donc mais an b'u fara ɲɔgɔn kan ko minɛ mais an fana bɛ documentation de kɛ o documentation ye mun ye yanni a ka se tigɛli yɔrɔ ma fɔlɔ k'a jira nin déposera marifa modèle jumɛn don a bɛ catégorie jumɛn kɔnɔna la a bɔra yɔrɔ jumɛn pour que an ka se ka idée sɔrɔ Mali kɔnɔ marifa hakɛya minnu bɛ yen ani marifa sugu minnu modèle min bɛ Mali kɔnɔ donc n'olu y'a déposer n'aw fara ɲɔgɔn kan ou bien n'an ye campagne de sensibilisation kɛ sisan ka mɔgɔw kunnafoniya ka mɔgɔw sensibiliser ka mɔgɔw wele bila mɔgɔw ma ko ni marifa déposer caman bɛ na n'a ta ye n'u y'a déposer an b'u fara ɲɔgɔn kan journée dɔ de bɛ yen journée kɛrɛnkɛrɛnnenya n'an b'a fɔ don kɛrɛnkɛrɛnnenya n'an b'a fɔ ma le 9 juillet qui est la journée juillet kalo tile 9 juillet kalo tile 9 voilà juillet kalo tile 9 n'o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛnnen don marifaw tigɛli kama ou bien marifaw jenini kama donc n'an y'a fara ɲɔgɔn kan san kɔnɔ an b'o don kelen ta fɛn fɛn déposera n'u sera o documentation bɛɛ banna tuma min na an bɛ na n'u ye u bɛɛ tigɛ devant le public a bɛ kɛ mɔgɔw de ɲɛna o bɛ kɛ jama ɲɛna an yɛrɛ tun bɛ tɛmɛnen ta kɛnɛ kan yan nɔ voilà procureur bɛ kɛ yan nɔ ka yira u ye marifa minnu confisqué a kɛra cogo min na policiers bɛ kɛ yan nɔ gendarmes bɛ kɛ yan nɔ finitigilaw sɔrɔdasiw bɛ kɛ yan nɔ journalistes bɛ kɛ yan nɔ mɔgɔ caman bɛ kɛ yan nɔ an yɛrɛ tun bɛ tɛmɛnen kɛnɛ kan yan nɔ voilà donc voilà un peu ni marifa minnu minɛra baara minnu bɛ kɛ olu kɔnɔ la mais yanni marifaw ka minɛ comme n y'a fɔ sensibilisation de bɛ kɛ hali kɔsa in na an ye mois de l'amnistie n'a fɔ amnistie en Afrique c'était au mois de septembre an y'o kɛrɛnkɛrɛnnenya k'o bila sen kan an ye campagne ba de kɛ ka mɔgɔw sensibiliser mɔgɔ caman ka ni marifaw ye n'an y'o marifaw bɔ circuit la c'est à dire mun ka gɛlɛn o ye marifa kelen bɔlen circulation na parce que marifa kelen bɛ se ka mɔgɔ caman faga marifa kelen bɛ se ka mɔgɔ caman faga maramafɛn kelen bɛ se ka mɔgɔ caman faga donc ni kelen bɔra yen kana lajɛ ko kelen ka dɔgɔ kelen man dɔgɔ kelen ka ca marifa ko parce que hali ni ye saba bɔ naani duuru i bɛ mɔgɔ caman de lakana donc o de y'a kɛ an bɛ mɔgɔw inciter kelen minnu bolo fila minnu bolo u ka na n'a ye k'a déposer voilà pour que jamana ka basati. ayiwa colonel Adama Jara maramafɛnw carinni jamana kɔnɔ kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye maramafɛn bɛɛ ni maramafɛn ka ye sigida la duw kɔnɔ maramafɛnw bɛɛ lajɛlen bolo kɔlɔlɔba b'o la sa dɛ Adama Jara e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ o la bi malidenw ɲɛkɔrɔ. kɔlɔlɔ b'a la kɔlɔlɔ ka ca a kɔlɔlɔ yɛrɛ na jamana kan parce que n'i y'a mɛn bi difficulté c'est insécurité maramafɛnw ninnu ni bere de b'u bolo u tɛ se ka foyi de kɛ donc parce que mɔgɔ jugu dɔw wulila ka doni maramafɛn Mali kɔnɔ ka na an ka basigi bouleverser hali kɔsa in na dɔw bɛ ka maramafɛnw de utiliser ka citerne jeni nafa jumɛn b'a la o tɛ ka malidenw to ɲɔgɔn donc o ye concrètement o ye kɔlɔlɔ dɔ ye mais ala barika la an ka force de défense et de sécurité u y'u cɛsiri ka se ka o ko bali citerne bɛ ka don Mali kɔnɔ baara b'a la donc n'i y'a jateminɛ kɔlɔlɔba de b'a la a bɛ jouer état yɛrɛ jamana yɛrɛ ka développement kan a bɛ jouer jamana ka fɛn économie kan parce que ni carburant tɛ don transport tɛ se ka ɲa ni transport tɛ courant tɛ ni courant tɛ hali buru dilan tɛ kɛ mɔgɔ maçonkɛ tɛ se ka baara kɛ menuisier parce que a tɛ se ka wuli ka taga chantier la menuisier tɛ se ka baara kɛ parce que a tɛ se ka courant utiliser ka yiri tigɛ buru dilanna tɛ se ka furu wuli parce que courant tɛ foyi t'o se jamana ma ni maramafɛn tɛ maramafɛn kelen donc a bɛ mɔgɔw lab'u sigiyɔrɔ la ka t'u yɛrɛ bila yɔrɔ la parce que u tɛ se ka sɛnɛ kɛ bilen u tɛ balo t'u bolo donc olu bɛ sɛnɛ de kɛ k'u yɛrɛ balo ka dɔ feere donc i m'a ye u ka économie effondrée donc o yɛrɛ hôpitaux bɛ fa banabagatɔw bɛ yen courant tɛ yen ji tɛ yen parce que maramafɛnw bɛ dɔw de bolo n'u bɛ ka Mali kɛ mɔgɔw la
donc n'i y'a jateminɛ maramafɛn tɛ foyi ɲa jamana ye a tɛ foyi ɲa jamanaden ye au contraire a bɛ n'an b'a fɔ haine a bɛ haine de créer mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que e ye maramafɛn ta k'i ɲɛsin ne ma ka ne kɔrɔ faga ka ne fa faga ka ne ba faga ka nin kɛ a bɔ ka gɛlɛn kɔnɔ donc o de y'a kɛ a kana se o yɔrɔ ma jamana kɔnɔ donc maramafɛn kɔni kɔlɔlɔ ka ca a bɛ na ni mɔgɔw fagali ye a bɛ na ni mɔgɔw balilen baara la a bɛ na ni mɔgɔw gɛnɛ ka b'u sigiyɔrɔ la a bɛ na ni difficulté fɛn fɛn bɛ yen a b'a lase jamana ma donc o laban ye mun ye jamana bɛ segin kɔri donc taɲɛ de dun bɛ yan kɔnɔ o ɲuman ye mun ye k'a fɔ mɔgɔw ye u k'u sen bɔ maramafɛn tali la u k'u da u ka faamaw la u ka da autorités la an ka Mali tun bɛ cogo min na pour que Mali ka se ka segin ten Mali ye jamana ye mɔgɔw bɛ sigi ka kuma de maramafɛn tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ a bɛ tila ka bɛɛ de sɛgɛn après u bɛ tila ka nimisa ka taa déposer donc a ɲuman ye mun ye k'a déposer dès à présent an ka sigi an ka jamana kɔrɔ la an ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo an ka taa ɲɛ don n'a nataw la baarakɛyɔrɔ kofɔlen n'o ye secrétariat permanent ye baara kulu girinbaw jumɛn boloda bɛ aw fɛ b'a jigiya k'a fɔ dɔ bɛna fara cɛsiriw kan bari anw ka jamana kɔnɔ bi maramafɛn a carilen bɛ o b'a jira k'a fɔ baaraba bɛ secrétariat permanent bolo o baarabaw i bɛ se ka dɔ fɔ olu la wa baaraba bɛ yen mais halisa n bɛ segin a kan an ka baara kunfɔlɔ o ye sensibilisation a yɛrɛ b'aw cɛsiri o la k'an dɛmɛ an ka baara la ka continuer ka mɔgɔw sensibiliser k'a f'u ɲɛna k'u lakunnafoniya k'a f'u ɲɛna maramafɛn kɔlɔlɔ ye mun ye jamana ka ɲɛtaa ni basigi kosɔn baara filanan ye mun ye o ye la coopération ou la collaboration inter-agence n y'a fɔ halisa n bɛ n sinsin a kan anw kelen tɛ baara kɛ tɔw k'a accepter nin tɛ finitigilakaw kelen ko ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka kɛ kelen ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o fana an b'o démarche fo faamuya kana jamanadenw na fo ka jamanadenw na k'a fɔ jɛkulu bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka maramafɛn ninnu kɛlɛ pour que an ka se ka donc baara wɛrɛw bolodalen don toujours o ye toujours ka mɔgɔw former finitigilakaw k'u former marifaw maracogo ɲuman na pour que an yɛrɛ ka marifaw b'an bolo cogo min na u kana se ka ta ka bɔ an ka magasinw kɔnɔ ka taa se juguw tɛgɛ ma juguw ka tila k'an ka maramafɛnw utiliser k'an yɛrɛ kɛlɛ n'a ye donc o baaraw bɛ sen na olu ye baaraw ye n'an b'a fɔ ma sécurisation des stocks d'armes et de munitions en français k'a jira vraiment an yɛrɛ fɔlɔ an finitigilamɔgɔw k'an ka kanw u sécuriser ka mɔgɔw dege maramafɛnw marali la ka ɲa pour que u kana bɔ ka taa bi bandiw tɛgɛ maracogo yɛrɛ bɛ marifa yɛrɛ fana maracogo b'a la k'anw kɔnɔna la donc pour que u kana se ka bɔ bandiw kana se k'u ta ka se ka ɲɛsin jamanadenw ma ka jamanadenw bɔnɛ ni na ou ka jamana yɛrɛ lasegin kɔfɛ donc o baaraw de bɛ sen na toujours donc o ni kunnafoniw ni ani ka mɔgɔw sensibiliser ani toujours aussi halisa an bɛ ka sariya kura dɔw jateminɛ baara privé dɔw bɛ yen n'a bɛ société de gardiennage n'olu ye privéw ye olu bɛ mɔgɔw lakana u bɛ mɔgɔw ka sow lakana u bɛ mɔgɔw ka biens lakana donc olu fana an bɛ k'olu ka sariyabaw jateminɛ pour que olu fana parce que olu fana bɛ maramafɛnw utiliser maintenant u bɛ maramafɛnw utiliser u ka baara taakun hukumu kɔnɔna la donc ka basigi don a la pour que a kana kɛ fɛn wɛrɛ ye jamana ma tuguni donc o baaraw fana bɛ sen na donc voilà en quelques mots baara bakuru minnu bɛ sen na tile fila in na an ka niveau la. Inchallah ayiwa ni maa ko k'e ka welekan bila nin kɛnɛ kan ka se malidenw ma nin yɔrɔ in na Bamako yan ka se togodaw ma ka se Mali yɛrɛ duguba wɛrɛw ma maramafɛn marali la so kɔnɔ bien aw yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ min na nin welekan ka bɔ e yɔrɔ ka ɲɛsin malidenw ma e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ nin kɛnɛba in kan. En tout cas yanni n ka welekan bila mɔgɔw ma fɔlɔ n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn parce que campagne de sensibilisation minnu tɛmɛna dɔw ye lamɛnli kɛ n b'u fo n t'u yelen yɛrɛ dɔn n nana maramafɛnw bila. Tabarikala u ye maramafɛnw bila donc ne kɔni bɛ mun fɔ o ye ka welekan bila
toma marama fɛn bɛ mɔgɔ minnu bolo n'i tɛ finitigilaka ye ni gouvernement ma yamaruya d'e ma e k'a ta i kana bila comme tɔw y'a kɛ cogo min na a bɛ se ka bila an ka bureau la yan nɔ hali n'a kɛra appel ye 133 kan i bɛ yɔrɔ min na ni 133 composé nɛgɛjuru sira kan dɔrɔn nɛgɛjuru sira kan n'i bɛ fɛ ka kɛ cogo min na ani i bɛ bɛn a kan i b'a bila k'a b'i bolo région fɛnɛ la an ka bureau minnu bɛ yen nɔ a bɛ se ka bila n'a y'i diya fɛnɛ autorités bɛ région na gouverneur bɛ yen nɔ préfet bɛ yen nɔ donc maramafɛn bɛ se ka taa hali dugutigi ka wele bila ka taa déposer nin bɛɛ niveau la après an bɛ se ka wele an bɛ to a bɛɛ récupérer donc mais a tɛ se ka kɛ ni cɛsiri tɛ ani wulikajɔ tɛ parce que wulikajɔ autorités b'u seko kɛ anw ye structure étatique de ye anw bɛ baara dɔ la an b'an seko kɛ mais autorité coutumière ni chef religieux fana parce que u lamɛnnen don u ka sigidaw la alimamu lamɛnnen don dugutigiw ni laadala ɲɛmɔgɔw donc olu fana b'an diinɛ ɲɛmɔgɔw k'a f'u ɲɛna u ka wuli k'u jɔ n b'a dɔn u bɛ baara la an ye mais u ka wuli k'u jɔ k'an dɛmɛ halisa k'a f'u ka dugudenw ye maramafɛn bɛɛ ni ka ɲi u ka maramafɛn bila ni pɛpɛtɛ la finitigilakaw bɛ yen minnu b'u ka sécurité assurée donc o fana kɔnɔna la chef de quartier bɛ yen olu bɛɛ bɛ se ka o baara kɛ parce que u lamɛnnen don bon du yɛrɛ kɔnɔ parents jɔyɔrɔ b'a la parce que i y'a mɛn den bɛ tiɲɛli kɛ denmansaw i y'a mɛn den bɛ tiɲɛli kɛ parce que anw parents fana m'an jɔ an jɔyɔrɔ la donc ne ka wele bɛ parents bɛɛ ma bɛɛ ka wuli k'i jɔ bɛɛ k'i den kunnafoniya bɛɛ k'i den bilasira ɲuman kan pour que an bɛ situation min na an ka se ka bɔ a kɔnɔna la donc cɛ b'o la muso b'o la parce que an bɛɛ de dama ka kan jamana ko in na an bɛɛ de dama ka kan an denw ka éducation na parce que den tɛ tiɲɛ yɛrɛ ma bi a tɛ den bɛ tiɲɛ parce que an fana m'an jɔ a jɔ la donc an bɛ wele bila parents bɛɛ ma u ka anw dɛmɛ nin baara in na u denw bɔ sira dɔ kan an bɛɛ b'a la donc a se ka école dɔrɔn tɛ den dɛmɛ quoi école ye passage dɔ ye mais sokɔnɔna fɛnɛ bonya b'a la ka den kɔlɔsi a ka ni maramafɛn b'a bolo a siso kɔnɔ olu bɛɛ ye jateminɛ min mansa kan ka min bila sen kan effectivement donc yanni an bɔ kuma kɔnɔ la foli bila autorités ma parce que vraiment u y'an dɛmɛ baara jamana marabagaw ka daminɛ jamana marajɛ président de la transition na général d'armée Assimi Goïta ka na se ministre yɛrɛ ma min ye lakana yɛrɛ ministre ye an ka foli bɛ se u bɛɛ lajɛlen ma nin kɛnɛ kan parce que i y'a mɛn baara in bɛ ka se ka kɛ bi parce que u y'a décidé ka baara ta sira don an kɔrɔ parce que autorité baara k'a fɔ bon aw ni structure in sigira sen kan a ka baara kɛ yamaruya kɔnɔna la donc n'o tɛ s'il y a pas la volonté politique a tɛ se ka ɲɛnabɔ donc o bonya bɛ se olu ma o foli bɛ se olu ma alhamdulilayi an bɛ i yɛrɛ fo Adama Jara colonel Adama Jara e min ye baarakɛyɔrɔ kofɔlen yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye an b'a jigiya k'a fɔ an ka baro tɛna dan nin ma tuma ni tuma ka wulikajɔw kɛ ka na yɔrɔ hali n'i y'a sɔrɔ i ka baaraw fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ nka an b'a jigiya ni Ala sɔnna ma nin tɛna k'an ka baro laban ye tuma ni tuma ka to ka ni baro sigi ɲɔgɔnnaw kɛ jamana kɔnɔdenw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la i n'a fɔ colonel Adama Jara ye a fɔ cogo min na bilasiralikan don ka ɲɛsin denmansaw yɛrɛ ma ka i den kɔlɔsi ni maramafɛn maralen b'a bolo so kɔnɔ ka se ka fɛɛrɛ kɛ baarakɛyɔrɔ kofɔlen u bɛ se k'u tɛgɛ da ka cogo min na ka taa se alimamu diinɛ ɲɛmɔgɔw laadala ɲɛmɔgɔw wele bɛ bila olu bɛɛ ma nin yɔrɔ in na finitigilakaw kelen ka ko tɛ nin ye maramafɛn kelen a bɛ se ka tiɲɛni min kɛ maa t'a kasara dan yɔrɔ dɔn i n'a fɔ colonel Adama Jara da bɔra sisan ka se a kumabaw ma maramafɛn ka tiɲɛni jamana kɔnɔ walima maramafɛnw carinin bibi in na Mali kɔnɔ a kelen don kɔlɔlɔba ye min ni jamana bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ o kama finitigilakaw kelen ka ko tɛ nin ye maliden bɛɛ ka ko ye min bɛ se k'a to wulikajɔw bɛ bila sen kan ka ɲɛsin nin n'a waleyaw ma an bɛ colonel Adama Jara yɛrɛ fo kosɛbɛ ale min sɔnna k'an bisimila an b'a dɔn baaraw ka ca nka ka baaraw bɛɛ bila ka i sigi ka nin waati in accordé an ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ ka bilasirali kɛ teleɲɛta filɛbaw yɔrɔ malidenw yɔrɔ o ye samaciyaba ye bi min ye min di an yɛrɛ ma an bɛ i fo ka i waleɲuman dɔn Ala ka jamana basigi Ala ka jamana kolosuma kɔrɔfɔ minnu fɔra a faamuyacogo ɲuman Ala k'o di jamanadenw ma ko i Jara ni Ala sɔnna ma nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na faso jɔ kɛnɛ k'a ɲini Masa Rahamani fɛ basigi ni kolosuma Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw Ala k'o yira an na min ye faso jɔ kɛnɛ jɛmukan ye